ne balimaw bi an sigi kun ye mun ye Assimi Goïta a wulila deliko la tuguni min ye Serifu Kɔnɛ ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn kiiritigɛla tun don comment ça s'appelle avocat belebeleba tun don juge belebeleba tun don i y'a faamuya b'a la Assimi y'a gɛn kunu ka bɔ a place la an bɛna an da don o la k'o walawala n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ i y'a faamuya b'a la min ye Alizeri olu wele o deliko la ne y'o de fɔ n ko Alizeri don min na Alizeri ko k'u ka soutien bɛ Niger ye ne y'a fɔ n ko ne tɛ compter Alizeri kan parce que o da bɛ mugu bɔ o da bɛ ɲɛɲɛ bɔ taafan t'o la o bɛ janfa ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan mɔgɔ mɔgɔ bɛ siraka dɔn i t'i ka danaya ta ka d'a kan parce que siraka i y'a faamuya b'a la hali n t'a dɔn n bɛna fɔ cogo min na quoi siraka man ɲi a bɛ janfa ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan an bɛ an da don o la k'o walawala n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye Russie jamana ye Vladimir Poutine juguw tun bɛ fɛ ka dimi don a la mais dimi ma se ka don a ye dimi bɔ a yɛrɛ la Vladimir Poutine parce que min ye Russie ka avion ye Russie bɛ avion fɛn fɛn dilan a minɛn bɛ san i y'a faamuya b'a la américains walima faransɛw c'est à dire u bɛ minɛn san ɲɔgɔn bolo quoi avion minɛn a bɛ san u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ olu bɛ taa dɔ san Russie bolo Russie bɛ taa dɔ san olu bolo u bɛ kɛ ka ɲɔgɔn dafa ka avion min bɛ mɔgɔw cɛ ka taa n'u ye dugu ni dugu la i y'a faamuya b'a la a minɛn bɛ bɔ fan bɛɛ fɛ depuis Ukraine ni Russie kɛlɛ daminɛna o minɛn u y'a tigɛ Russie la Russie ye dusu ta i y'a faamuya b'a la ka avion kura dilan avion min ka teli ka tɛmɛ diɲɛ avion bɛɛ kan denkɛni i y'a faamuya b'a la cɛ nafa ka ye la quoi bilahi an bɛ Poutine fɔ an b'an da don o la n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ Habib Thiam a bɛ panpan na komi tinɛni a bɛ fɛ an ka tɔgɔ de d'a ma anw ka bon ale jaabili ma mais bi n bɛna yira la k'a fɔ k'a tɛ ko dɔn n'o kɛra la n b'ale bila kɛrɛfɛ parce que nin waati in na tɔgɔ de ka d'a ye a bɛ fɛ an ka tɔgɔ de fɔ a bɛ fɛ a ka ye de parce que mɔgɔ fɛn fɛn bɛ CEDEAO kɔnɔ bi mɔgɔ fɛn fɛn bɛ RSA kɔ bi maliyɛn den bɛɛ lajɛlen tigɛlen b'u la nafa t'u la a y'a faamuya b'a la o kɛra yogoro ye o kɛra juguw sago ye a y'a faamuya b'a la an bɛ ale bila place la dɔɔni parce que kunu dɔ y'a ka video ci ne ma an t'olu lamɛn tuguni olu kɛra anw bolo bilakɔrɔ fara sabaw de ye an t'olu jate tuguni an b'ale can-can ka bila place la ni waati man ta an tɛgɛ ma min ye Buba Fane di Buba Sumaworo an bɛ video kun cɛ ni ale ye waati min na faso tun bɛ ka ci i y'a faamuya b'a la o don Buba tun bɛ lahara de waati min na Mali tun bɛ ka jeni o don Buba tun tɛ Mali kɔnɔ bi i y'a faamuya b'a la jugu sago den bɛ ni sigi ko Assimi dɛsɛra walima donna ta bɔra ta an bɛna yira la k'a fɔ hali n'a sira ka kuma ka tile ka bo fɔra ka tile ka kule maliyɛn denw t'a jate parce que olu de ye Mali ci olu de ye Mali fara olu de ye Mali danbe bɔ a la u ka intérêt kama bi ale yɛrɛ baara min cɛ n'a nana ko k'a bɛ n'i sigi i y'a faamuya b'a la k'a bɛ dɔ fɔ Assimi ma ça veut dire k'a kɛra handicapé ye quoi voilà ne balimaw an bɛ a daminɛ ni Alizeri ye an b'a daminɛ ni Alizeri ye Alizeri y'a fɔ an bɛɛ ɲɛna yan k'u ka dɛmɛ bɛ Niger ye ko Niger bɛ sira min kan k'a ka ɲi fo ka dama tɛmɛ k'o ye Bazoum bɔ yen k'a ɲɛna wa ko ni cɛw cɛ sira Niger ma i y'a faamuya b'a la k'i b'o olu jɔlen sɔrɔ yan a tɛ tɛmɛ i y'a faamuya b'a la hali 3 semaines kan a tɛ tɛmɛ hali 3 semaines kan o Alizeri kɛlɛ nana tuguni i y'a faamuya b'a la k'olu bɛ fɛ baara ka kɛ tiɲɛ kan i y'a faamuya b'a la k'olu bɛ fɛ min ye Niger constitution ye ko baara ka kɛ ni o ye ko laɲini min b'olu la bi fo ka Bazoum segin fanga la Alizeri de filɛ ka nin fɔ dɛ ne balimaw ne m'a fɔ aw ye depuis a don n ko ne tɛ Alizeri jate i y'a faamuya b'a la ani dugu jumɛn dugu fila n ko ne t'olu jate parce que olu da bɛ mugu bɔ da bɛ ɲɛɲɛ bɔ Alizeri min ko bɛ i y'a faamuya b'a la Niger ka fanga kura in dɛmɛ i y'a faamuya ko ni cɛw cɛ sira Tchani ninnu ma n'o ye Niger transition président kura ye ko ni cɛw cɛ sira olu ma k'i b'olu Alizeri jɔlen sɔrɔ yen k'u ka dɛmɛ bɛ Niger ye fanga kura min bɛ yen k'u ka dɛmɛ b'a ye o Alizeri kɛlɛ nana tuguni k'olu ka dɛmɛ tɛ nin fanga in ye ko nin fanga in k'u ka Bazoum segin a nɔ la joona joona ko o de b'a to ni bɛn bɛ na Niger o de b'a to ni kɛlɛya bɛ na o de b'a to ni jamana kɔnɔdenw bɛ sewa ko parce que ko jamana kɔnɔdenw bɛ Bazoum de fɛ k'o ye Bazoum de sigi suraka tɛ ala dɔn o tɛ kira dɔn bilahi suraka ɲɔgɔn janfan tɛ den ma wolo dugukolo kɔ kan o de la n'u y'u da don k'o ko la ne t'u jate o ne b'u dɔn c'est à dire que an ye sigiɲɔgɔnmaw de n b'u dɔn ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan e ni ala na kira cɛ même pas 2 semaines 3 semaines Alizeri y'a fɔ diɲɛ maa bɛɛ ye k'olu ka dɛmɛ bɛ Niger ye fanga kura min bɛ bi k'o b'u kɔ bi u b'u kɔ sini u ka dɛmɛ bɛ Tchani n'a ka mɔgɔw ye Abdramane Tchani k'o ka dɛmɛ b'u ye
o Algérie kelen na ni jɔ tuguni ko coup d'état ko de coup d'état kɛla dɛmɛ k'o ka fɛɛrɛ ɲini ko ka Bazoum lasegin fanga la ko n'o kɛra ko bɛn bɛ na Nizɛri n'o kɛra y'a faamuya b'a la ko ɲɔgɔn faamuya bɛ na ko en tant que n'u ma Bazoum lasegin k'olu ka dɛmɛ tɛ nin fanga ɲɛ tuguni Algérie de filɛ ka bɔ ka nin fɔ tuguni an bɛ taa min u ka président in ala ne y'a fɔ président min bɛ Algérie kunna bilayi population si tɛ min b'a fɛ a sigira diyagoya de Algérie kunna bilayi ne ni Surakaw bɛ kuma yan a nɛgɛ tɛ Algérie ka den si la mais marifa de b'u bolo marifa de b'u bolo i y'a faamuya b'a la n'i kumana u b'i minɛ k'i don kaso la n'i kumana u b'i faga Algérie président min bɛ yen bilayi an filɛ ka video kɛ cogo min na n'i ye video kɛ Algérie kɔnɔ nin cogo la bilahi i tɛ bɔ a la u bɛ t'i minɛ k'i don kaso la walima u b'i kun ci k'i da fara a ɲɔgɔn dictateur tɛ yen da bɛ mugu bɔ da bɛ ɲɛɲɛ bɔ même pas 3 semaines a bɔra k'a fɔ diɲɛmaa bɛɛ ye ko fanga min bɛ Niger kunna bi k'u ka dɛmɛ b'u ye wa b'u kɔ cɛw cɛ mana maga u la ko u bɛ olu Algérie jɔlen sɔrɔ o Algérie kɛlɛ nana tuguni k'olu ka dɛmɛ tɛ nin fanga ɲɛ i y'a faamuya b'a la ko ka Bazoum lasegin fanga la ko parce que ko jamana kɔnɔdenw ye Bazoum de sigi ko jamana kɔnɔdenw bɛ Bazoum de fɛ peut-être Faransi tɔgɔ nɛgɛ tuguni quoi Suraka bɛ ten de n'i ye c'est que n'a dimina n'i ye dulɔ buteli san ka d'a ma walima n'i y'a caressé walima n'i y'a tulokɔrɔ dumani fɔ a bɛ tugu e kɔ tuguni Suraka bɛ tan de bilahi n'i n'a kɛlɛla walasa k'a nɛgɛ a ka tugu i kɔ tuguni n'i ye dulɔ san ka d'a ma walima k'a caressé ka walima ka kuma dumani fɔ a ye taa fan t'u la u tɛ Ala dɔn u tɛ kira dɔn sinon nin kan ka n'i sigi bi ko Bazoum ka segin fanga la ko ni Niger bɛ fɛ ni mankan ka ban u ni CEDEAO cɛ ni Niger bɛ fɛ lafiya ka na ni Niger bɛ fɛ i y'a faamuya la bɛn ka na ko ka Bazoum sigi a nɔ la ka Bazoum lasegin a nɔ la ko parce que ko u ye coup d'état kɛ Bazoum na ko Niger sariya tɛ jɛn n'a ye u ka constitution tɛ jɛn ni coup d'état ye u ye sariya sɔsɔ olu kɔni bɛ min fɔ Niger fanga kura min bɛ bi u ka Bazoum lasegin ka na a nɔ la wala hali n'a sara ka kunu Bazoum tɛ segin n ye n kali Ala la mais baara banna yɛrɛ déjà o mais komi Algériens kɛra fila manani ye an bɛ dugawu k'u ye Ala ka hinɛ u la k'u dayɔrɔ sumaya u y'an kɔ kiti min na Ala k'a nɔgɔya depuis a don u bɔra n'u dabara yan ne y'a fɔ n ko kisɛ tɛ jabaraw u tɛ Ala dɔn u tɛ kira dɔn taa fan t'u la u bɛ taa ɲɛfɛ u bɛ taa kɔfɛ u bɛ komi ni ɲaamɛ tɛrɛ jɔ n'a bɛ ka sugunɛ kɛ tuma dɔ la ɲaamɛ sugunɛ bɛ taa ɲɛfɛ tuma dɔ la a bɛ taa kɔfɛ o ma ni ɲɔgɔn kɛ Mali la an bɛɛ ɲɛna o de la ni ne ye video mani dɔw ye o tɛ miiri Algérie ko k'u b'an dɛmɛ Algérie ko k'u b'an fɛ Algérie ni kɔnɔ k'u bɛɛ de ye kelen ye taa fan t'u la u tɛ miiri u tɛ Ala dɔn nin 120 de b'u da kɔnɔ an ka dɛmɛ bɛ Niger ye kunu bi non Bazoum ka segin fanga la jɔn de y'a fɔ e ye ko bɛ Bazoum fɛ Niger population jumɛn de y'a fɔ e ye k'olu bɛ Bazoum fɛ i b'a sɔrɔ Faransi de wele ji dugu ma a ye fara an kan walasa Bazoum bɛ se ka na cogo min na i b'a sɔrɔ Faransi de wele ji dugu ma a y'an dɛmɛ walasa Bazoum bɛ se ka to fanga la cogo min na aw kana aw ka danaya da Suraka kan dɛ Suraka tɛ Ala dɔn o tɛ kira dɔn aw kana aw ka danaya da o kan o bɛ ko ko la kana don a ko la o bɛ komi ɲaamɛ sugunɛ a bɛ taa ɲɛfɛ a bɛ taa kɔfɛ maa si tɛ Bazoum fɛ Niger kɔnɔ Niger population bɛɛ bɔra o don i y'a faamuya b'a la ko président minnu bɛ fanga la bi k'u ka Bazoum kun ci ka da fara k'a ye mɔgɔ hakɛ min faga Niger Ala kelen de b'a dɔn a ye nafolo hakɛ min suɲɛ Ala kelen de b'a dɔn Niger population bɔra k'o fɔ e bɛ ne tuguni ko ni Nizerikaw bɛ fɛ lafiya ka na k'u ka Bazoum lasegin fanga la mais c'est une honte la déception totale Kebuni a tɔgɔ de ko Kebuni cɛkɔrɔba kun walawala in Algérie président ko Kebuni walima mun hali Algérikaw t'a fɛ bilahi men kali Ala la i bɛ Algérie population bɛɛ ɲininka mɔgɔ tɛ sɔrɔ min bɛ cɛkɔrɔba in fɛ parce que danbe t'a la a ye fanga ta ni diyagoya de maa si t'a fɛ Algériens bɔra k'u ka révolution kɛ k'u ka kɛlɛ kɛ walasa denmisɛnnin bɛ se ka na komi Asimi a ye marifa ta u kama ka fanga ta diyagoya Bazoum tɛ segin fanga la dɛ an bɛ taa Bazoum dulon sanfɛ de i y'a faamu Bazoum tɛ segin fanga la dɛ an bɛ Bazoum don alijinɛ de kɔnɔ n'a bolo ko an y'aw ɲɔgɔn lagasadenw de diɲɛ kɔnɔ Afiriki bɛ ka avancer de segin ko tɛ yen i ma ye Mali y'u ye k'u to yan Mali e bɛ Mali k'a da don Algérie da la tuguni parce que taa fan t'u la u bɛ yɛlɛma komi ŋɔmi u ye Mali janfa siɲɛ joli
amaka benyana a Niger ko wulila hanga deme be Niger ye Niger ni Algérie français de petite patata français wole tuguni ko ka deme te Niger ye ko Bazoum ka segin fanga la Bazoum te segin fanga la de ambe Bazoum la segin lahara de ambe teme ka boyno comme barakato lula lukera jugu sagoye ala ka hina wala ka udaro sumaya ayan ko kitimna ala ka noya Afrique te segin tuguni ante tugu moko tuguni comme wulu na kukola an yɛrɛ b'an ka hɛrɛ ɲini cogo dɔn cɛ o cɛ mana jɔ an n'an ka hɛrɛ ɲini cogo cɛ bilahi an b'i bo tigɛ ka tɛmɛ aw bɛ réfléchir cogo min na an bɛ réfléchir ten aw bɛ kodɔn cogo min na an bɛ kodɔn ten aw bɛ k'aw ka intérêt min défend anw fana bɛ k'an ka intérêt de défend an ka intérêt bɛ mɔgɔ minnu bolo an b'olu dɔn mɔgɔ minnu bɛ se k'an ka jamana jɔ an b'o dɔn président minnu bɛ Afrique kunna bi Mali Burkina Niger cɛ o cɛ mana se ninnu ma i bɛ population bɛɛ de faga n'i sera Niger ma a bɛ komi i sera Mali ma n'i sera Niger ma a bɛ komi i sera Burkina ma wa nin jamana saba in a den bɛɛ lajɛlen bɛ ka fara ɲɔgɔn kan i y'a faamuya wala jɛkulu bɛna sigi i y'a faamuya wala Mali Niger Burkina a population bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ kelen ye n'i sera Niger ma Mali population bɛ tagamu sen na i y'a faamuya wala ka bɔ Mali kɔnɔ ka taa Niger k'i minɛ k'i kun ci k'i da faga a jɛkulu bɛna sigi hara tɛ min ye i y'a faamuya wala an b'o baara la an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na Serifu Kɔnɛ bɛɛ b'a dɔn ko Serifu Kɔnɛ tun ye magistrat de ye i y'a faamuya b'a la avocat belebeleba tun don kiiritigɛla belebeleba tun don i bɛ ka tile la olu de tun ye haute cour de la justice ɲɛmɔgɔ ye haute cour de la justice depuis haute cour de la justice sigira Mali kɔnɔ président ma minɛ ka don kaso la ministre ma minɛ ka don kaso la jamana nafolo burujara k'u to yen i y'a faamuya u tile kɛra anw bolo jahanama de Serifu Kɔnɛ u gɛnnen ka bɔ fanga la i y'a faamuya k'a to masiraya la a bɛ ka taa a yɛrɛ kɛ opposant ye Assimi ninnu y'a gɛn ka bɔ a jɔyɔrɔ la parce que k'i to fanga ka baara la k'i to jamana ka baara la e tɛ se ka kɛ opposant ye k'i to jamana ka baara la ka jamana to k'i sara e tɛ se ka taa fara opposant kan a min tun ye Serifu Kɔnɛ ye a tun taara fara Kawjim ninnu ka parti jugusagoden kan parti min tɔgɔ ye ko appel du 20 février i y'a faamuya b'a la Serifu Kɔnɛ de tun ye o ɲɛmɔgɔ ye o parti sigikun tun ye mun ye ka jamana ɲagami ka jamana danbe bɔ a la ka jamana ci o président taara ka di Serifu Kɔnɛ de ma o Serifu Kɔnɛ kelen i y'a faamuya b'a la a bɛ jamana fana ka baara la jamana bɛ k'a sara an b'an komi an b'an jami Assimi ninnu y'a gɛn ka bɔ a place la o bɛ tila k'a minɛ ka don kaso la parce que ala jugu don kafiri don ne y'a fɔ Serifu Kɔnɛ yan n ko i bɛ panpa min na komi tinɛni bilahi i bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ kaso la mais o tɛ ladilikan mɛn o en tant que masa ninnu de ko a ma k'olu kalanna k'olu bɛ droit bɛɛ dɔn i y'a faamuya wala k'olu kunkolo ka ɲi ka tɛmɛ maliyɛn den bɛɛ kan e bɛ jamana ka baara la jamana bɛ k'e sara e tɛ ka solution ɲini walasa jamana bɛ se ka segin a danbe kɔnɔ cogo min na jamana bɛ se ka jɔ cogo min na e bɛ ka taa fara jamana cilaw de kan jamana jugu fasoden jugu Serifu Kɔnɛ taara fara o de kan ka tila ka kɛ olu ka jɛkulu ɲɛmɔgɔ ye appel de 20 février Kawjim ninnu ka parti jugusagoden min sigira o don Serifu Kɔnɛ de tun y'a président ye o parti sigikun ye mun ye ka jamana danbe bɔ a la ka jamana buruja ka jamana i y'a faamuya ka jamana ci o ɲɛmɔgɔ tun bɛ Serifu Kɔnɛ de bolo o tɛ ala dɔn o tɛ kira dɔn o tɛ maloya o tɛ ko dɔn Assimi y'a gɛn ka bɔ a place la k'a gɛn ka bɔ jamana baara la hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile wa n'an bɛ taa an bɛ se Assimi nin de y'a kɛ cogo ye k'i to fanga kɔnɔ ko e bɛ kɛ opposant ye a dagalen ta a tɛ passé soit i bɛ bɔ fanga la ka kɛ opposant ye walima i bɛ to fanga kɔnɔ i y'a faamuya ka jamana jɔ mais k'i to fanga kɔnɔ k'i to jamana ka baara la ko e bɛ taa kɛ opposant ye a tɛ marché diɲɛ fan si Assimi ninnu yɛrɛ don ne ye nin kɛ Irisi jamana o b'i faga de komi o ye Prigozine faga cogo min na ne ye nin kɛ Irisi jamana la o b'i faga komi o ye Prigozine faga cogo min na Serifu Kɔnɛ ale de filɛ nin ye i jɔ n ka photo yira o la Assimi ninnu y'a gɛn kunun ka bɔ a place la an b'a fɔ ko alihamudulila rabbil alamin nin bɛnna anw ma nin diyara anw ye ale de filɛ nin cɛ finmanba in ale de filɛ nin n t'a dɔn a bɛ dulɔ de mais e k'a ye cogo lajɛ ale de filɛ nin Assimi kɛrɛfɛ cɛ finmanba in nin de ye Serifu Kɔnɛ ye magistrat k'olu bɛ ko dɔn olu bɛ sariya dɔn olu de ye Mali constitution dilan olu ye ala de olu ye kira de Assimi ninnu man ɲi Assimi ninnu k'a bila petiti patata kunun Mali tun bɛ aw bolo an ye mun sɔrɔ nson m'a minɛ baara ma kɛ tiɲɛ kan foyi k'an faso danbe bɔ a la bi aw den fulaw nana nson bɛ ka taa kaso la jamana wɛrɛ bɛ ka segin aw de bɛna jɔ anw ma ko Assimi ninnu tɛ se n'aw tun ka ɲi Assimi ninnu bɛ na
ni danbe tun bɛ aw la a bɛ gɛn komi wulu na kokala i bɛ ka ninnu gɛnna o bɛɛ n'a ta Asimi ninnu nana o ye e to i place la i ma bɔ i place la i bɛ jamana ka baara la e bɛ tila tuguni ka taa fara Isa Kawujimi ninnu kan k'a bɛ jamana fereke k'a bɛ jamana ci a tɛ marché Asimi tile la u y'a gɛn ka bɔ a place la komi wulu n'a kokala wa hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile paga tɛ bɔ a la foyi parce que jamana de y'a kɛ Asimi nin t'a kɛ cogo dɛ danbe tɛ mɔgɔ mɔgɔ la bɛɛ gɛn ka bɔ i kɛrɛfɛ danbe tɛ mɔgɔ mɔgɔ la bɛɛ gɛn ka bɔ i ka mara kɔnɔ danbe tɛ mɔgɔ mɔgɔ la bɛɛ gɛn ka bɔ yen nin jamana bɛ jɔ nin cogo de la o fasoden jugu y'a faamuya k'a bɛɛ faga ka bɔ yen k'a bɛɛ gɛn ka bɔ i kɛrɛfɛ a tɛ kɛ irisi o i ka bila i yɛrɛ ka jamana la i bɛ taa tɔ ɲɛfɔ lahara de anw de fɛ yen nɔ i bɛ kafiriw ye panpan na ko ninnu tɛ maloya wa nin filɛ nin i y'a faamuya ni kusi ma don a la a tɛ se ka fɛɛrɛ minɛ a si bɛ taa fo san 80 na il était i y'a faamuya le président de haute cour de la justice a tile la zone si ma taa kaso la président ma juge ministre ma juge foyi ma kɛ ninnu tile la bi Asimi bɛ ka zone minɛ ninnu de bɛ n'u sigi ko Asimi ninnu tɛ ko dɔn k'u k'a bila k'u ye sariya sɔsɔ walima k'olu bɛ Asimi ninnu kɛlɛ a mɔgɔ kelen fana a bɛ jamana ka baara la a mɔgɔ kelen in fana i y'a faamuya ba la jamana bɛ k'a sara i tɛ fɛɛrɛ kɛ jamana bɛ se ka jɔ cogo min na fo i bɛ taa fara juguw kan Isa Kawujimi mun ba même ko ni ninnu ta tiɲɛna de jɔn bɛ taa fara Kawujimi kan Kawujimi ye parti joli sigi a bɛɛ ma ciya Kawujimi hali a muso n'a denw t'a fɛ maa si tɛ Kawujimi fɛ Mali kɔnɔ Kawujimi ɲɔgɔn barika bannen den ma wolo dugukolo kɔ kan o sera ka nin manipuler ka taa a k'a ka parti ɲɛmɔgɔ ye ko appel de 20 février appel de 20 février tɛ appel de 20 janvier don n'an y'a parti fɛn fɛn sɔrɔ an b'a ci n'an y'a parti fɛn fɛn sɔrɔ an b'a mɔgɔ bɛɛ minɛ k'a bɛɛ can yan n'an ye mɔgɔ sɔrɔ parti jugusago densigi la yen k'i bɛ jamana buruja bilahi an b'i minɛ k'i wanzran kɔnko yan a tɔ bɛ ɲini ka kɛ mulubalidenya y'an dala yan Asimi Goïta i ye min kɛ a ɲana bi a ɲana sini a diyara aw ye a bɛnna aw ma Sirifu Kɔnɛ ninnu ye kafiriw de Ala jugu don fasoden jugu don y'u gɛnni min kɛ ka bɔ fanga la nin de ka ɲi Ala jugu i bɛ fanga la i bɛ k'i ka denbaya balo climatiseur ni fɛnw i bɛ k'i ka fɛn aw bɛ to mais k'u dangatɔw de bɛ ka tugu ɲɔgɔn kɔ a jamana cila ninnu de bɛ ka tugu ɲɔgɔn kɔ a yɛrɛdɔnbali ninnu de bɛ ka taa ɲɔgɔn nɔfɛ mais aw bɛɛ bɛ bɔ fenêtre fɛ aw bɛɛ Ala b'aw bɛɛ maloya aw bɛ jamana ka baara la aw b'aw ka saraw ta aw b'aw ka denbayaw balo i y'a faamuya la aw bɛ tila tuguni k'aw bɛ bila aw jamana kelen na mais an bɛ taa min a fɛn fɛn bɛ kule la bi jamana tun b'u bolo kunun mais u tɛ maloya de o yɛrɛ de ye ne faga quoi ni ne tun bɛ ninnu place la an tun bɛ taa tunga la de nin fɛn fɛn bɛ taa baarabadenya la bi Isa Kawujimi o pititi patataw jamana tun bɛ ninnu bɛɛ bolo kunun mun sɔrɔla o tile la zoro k'an ka nafolo bɛɛ buruja nin de bɛ nin sigi k'ale ye kiiritigɛla ye k'ale taara kalan lahara k'ale bɛ fɛn bɛɛ dɔn je connais tout mais ale tile la an ma foyi sɔrɔ zo ma taa kaso la zo ma minɛ jamana ma jɔ foyi ma kɛ jamana nafolo bɛɛ bozera ka ninnu to yen u dɔw ma fantanw dɛmɛ u ma kɛlɛ kɛ jamana nafolo bɛ se ka segin cogo min na bi Mali bɛ ka lafiya o bɛ ka taa parti jugusagodenw sigi ko appel de 20 février appel de 1960 don n'anw cɛw cɛ sɔrɔ mulubalidenya la Mali kɔnɔ an b'i faga komi Poutine ye Prigozhin faga cogo min na fasoden jugu bɛɛ i y'a faamuya k'an ka minɛ de k'a faga o de la jamana bɛ basigi jamana bɛ jɔ jamana kɔnɔdenw bɛ k'u faso fɛ mais ka nin jugusago ninnu to panpana faso kɔnɔ ta jamanaden jugu bɛ caya de i ma ye Poutine tɛ fɛ o ka kɛ Élysée kɔnɔ wa n'i banna faso la a b'i faga n'i kɛra fasoden jugu a b'i ta tiɲɛ hɛrɛ Prigozhin salen min filɛ mun bɔra la i b'a lakali k'a fɔ wulu de sara a kuma ma taa yɔrɔ si mankan ma y'a la foyi hali a muso n'a denw ma kasa nɔfɛ o de ye jamana ɲɛmɔgɔya ye o de ye responsabilité ye o de ye ɲɛmɔgɔya ye mɔgɔ man ka tulonkɛ jamana la o kunu mara tun b'aw bolo miliyari joli sonyana k'aw to yen jɔn y'aw kumakan mɛn jamana jɛnina k'aw to yen Mali ta tiɲɛna k'aw to yen aw tile kɛra anw bolo jahanama de k'an bali kɛnɛya la k'an bali lakana la k'anw bila ka taa sa kɔgɔji sanfɛ baara ma sɔrɔ kɛnɛya ma sɔrɔ dunkafa ma sɔrɔ foyi aw ma miiri n'aw denw ka foyi de ye aw ma miiri n'aw ka kɛnɛya ye
aw ma miiri n'anw ka dun ka fa ye aw ma miiri n'anw ka kalanko ye aw ma miiri n'anw ka baarako ye aw ma miiri ni anw ka kɛnɛya ye Serifu Kɔnɛ i tun bɛ IBK ka mara kɔnɔ le président de haute cour de la justice jamana nafolo bɛ sɔnna k'a to yen bi o de bɛ panpan na ko Asimi k'a bila ko Asimi ninnu tɛ se ko baara tɛ ka kɛ tiɲɛ kan quelle honte la déception totale Asimi tun man k'u gɛn dɛ i tun kan k'u bɛɛ kun ci k'u da fara de bana jugu fura jugu jamana bɛ mara ni nin de n'i ye ne kɛ président ye fasoden jugu bilan bɛ bɔrɔ don a bɛɛ kunkolo kɔnɔ i y'a faamu ka bɛɛ kunkolo don bɔrɔ kɔnɔ ka t'u bila foro kɔnɔ u ka sɛnɛ kɛ n'o ye sɛnɛ kɛ ɲɔ ni malo min bɛ sɔrɔ a bɛ di fantanw ma fasoden jugu fɛn fɛn bɛ yen k'a bɛɛ minɛ ka taa bɛɛ bila foro la u ka sɛnɛ kɛ la déception totale i y'a gɛn a diyara ne ye a bɛnna ma sɔrɔ ma se k'a sunɔgɔ tellement que n sewara n nisɔndiyara quoi jamana bɛ mara nin cogo de la Asimi Goïta Serifu Kɔnɛ appel de 20 février o n'a nan kɛ i ka malo la appel de 20 février i y'a faamuya b'a la o n'i kɛ waritigi ye o n'i ka du balo fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ danga min b'aw kɔ a bɛ ku aw la jamana ka baara la i b'i ka sara ta hali i tɛ baara la e taara o hɛrɛw kɔnɔ ka t'i yɛrɛ bila jahanama kɔnɔ appel de 20 février ba kuma yɛrɛ sutura kuma ma se mɔgɔ wɛrɛ ma mun barika bɛ kaw ji min na ala jugu kafiri ne yɛrɛ t'a dɔn mɛ ni ta tiɲɛ sera mɔgɔninfin ma i bɛ t'i yɛrɛ ci fagabaga la kɔnɔ quoi ni ta tiɲɛ sera mɔgɔninfin ma walima ni hakɛ wulila mɔgɔninfin nɔfɛ i bɛ t'i yɛrɛ di fagabaga ma ninnu tun man k'u manku ninnu tun man ka i y'a faamuya hali démissionner ka b'u place la ninnu tun man ka hali boli ka bɔ Mali ninnu tun kan ka hali sake ka juru d'u yɛrɛ kan na k'u yɛrɛ faga parce que Asimi de bɛ k'a ɲɛnabɔ bi o ye fɛn fɛn tiɲɛ Asimi bɛ k'a bɛɛ dilan bi k'a bɛ taa jɛkulu fara ɲɔgɔn kan ko appel de 20 février ko Asimi tɛ se ko Asimi k'a bila ko Asimi kana kɛ candidat ye ko Asimi ye sariya sɔsɔ coup d'état kɛra pititi patata molobaliya la an da la mais an bɛ dɔ kun ci ka da fara yan jamana tɛ jɔ i y'a faamuya b'a la n'a ma jɔ dɔw su kan jamana tɛ jɔ i y'a faamuya ni dɔw kun ma ci k'u da fara parce que a dɔw ye jugusagoden de ye u tɛna k'u faso fɛ fo ka diɲɛ dugukolo meleke quelle honte Asimaw tun man k'a gɛn ten aw tun kan k'a minɛ de k'a can parce que bonya tɛ sijɛ ye bonya ye kɛwale de voilà i y'a gɛn fana o ɲana o diyara anw ye o bɛnna anw ma i ni cɛ ni baraji ala ka barika de la ala k'i sake ala k'a to i k'i si kɛ fanga la ye Asimi ala kana to i ka fanga in bila bala parce que i ko ka d'an ye depuis i nana Mali bonyanen don bi depuis i nana Mali bɛ ka segin a danbe kɔnɔ depuis i nana Mali bɛ ka tɛmɛ Afiriki bɛɛ la ninnu tile la mun tun bɛ yen hali jahanamaw tun ka fisa ni Mali ye foyi ma sɔrɔ u tile la jugusagodenw assemblée kɛra kapoti marayɔrɔ ye jamana nafolo tun bɛ di sungurubaw ma su ni tile u bɛ avion kɔnɔ en tant que kiiritigɛla o don e ye mun kɛ la question est là o don e ye mun kɛ jamana ye waati min na jamana nafolo bɛ ka buruja zon tɛ ka minɛ o don e ye kɛlɛ jumɛn kɛ Serifu Kɔnɛ en tant que magistrat foyi o ye fɛn min tiɲɛ Asimi bɛ k'o dilan bi ko non ko Asimi k'a bila aw bolo k'anw ye aw ɲɔgɔn dangadenw de ye u bɛɛ gɛn ka bɔ yen a mɔgɔ nɔgɔlen fɛn fɛn bɛ a bɛɛ gɛn ka bɔ yen a kafiri fɛn fɛn bɛ a bɛɛ bila poubelle kɔnɔ a jahanama kɔnɔ den fɛn fɛn bɛ yen a bɛɛ gɛn ka bɔ yen jamana bɛ jɔ nin cogo de la maliyɛn den baden de bɛ yen ni danbe b'u la n'u bɛ ala dɔn n'u bɛ faso fɛ olu gɛrɛ i yɛrɛ la a cɛkɔrɔba barikabannen den ninnu u bɛɛ gɛn ka bɔ yen sentiment sɔrɔ maliyɛn den min bɛ tunga la bi ni kodɔn b'u la ni kalan b'u la ni faso kanu b'u la ni danbe b'u la n'u bɛ ala dɔn n'u b'u faso fɛ kuncili t'a ban a y'olu ta k'u gɛrɛ u yɛrɛ la cɛkɔrɔba lankolon ninnu a k'u bɛɛ bila poubelle kɔnɔ olu de y'an faso danbe bɔ a la appel nin jɛkulu yɛrɛ kan ka jɛni ka bɔ yen ko appel de 20 février ne yɛrɛ t'a dɔn o jɛkulu sugu min ye ko Kawujim de ka jɛkulu don appel de 20 février a sigi kun ye ninnu bɛ se ka mun de dilan fɛn minnu tɛ se ka ci a yɛrɛ ci mais danga min b'aw kɔ a bɛ ku aw la n bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na Irisi jamana la an bɛ na Irisi jamana la Vladimir Poutine mɔgɔbaw ka mɔgɔba président ka président fantanw jigi tugubaga Vladimir Poutine depuis i y'a faamuya b'a la ani Ukraine ka kɛlɛ daminɛna coopération tun b'a ni mɔgɔ minnu cɛ o ye coopération jɔ i y'a faamuya b'a la parce que avion filɛ nin ye n'i bɛ avion dilan i kelen tɛ se ka minɛn bɛɛ dilan
minan bɛ bɔ faransi minan bɛ bɔ ameriki minan bɛ bɔ irisi kɔnɔ o bɛ ɲɔgɔn dafa de depuis ukraine ni faransi ukraine ni irisi ka kɛlɛ daminɛna irisi tun b'u ka pankuru minan san jamana fɛn fɛn bolo u banna k'u ka pankuru minan feere irisi ma k'u bɛ dimi don irisi la walasa irisi ka kɛ jugu sago ye mais ala tɛ sɔn dusu bɛ putin kɔnɔ ala ye dɔnniya d'a ma ala ye barika don a fɛ ko la depuis u banna ka pankuru minan feere putin ma san kelen a yɛrɛ y'a ka avion fabriqué fɛn fɛn c'est que pankuru minan ye fɛn fɛn de a yɛrɛ y'a bɛɛ fabriqué u ka avion kura wula avion min ka teli ka tɛmɛ diɲɛ avion bɛɛ kan avion min ka bon ka tɛmɛ diɲɛ avion bɛɛ kan putin y'a dilan avion min bɛ mɔgɔw ta ka taa n'o ye dugu ni dugu la n ka cɛ walahi a y'a lajɛ dɛ avion ni essayera irisi kɔnɔ a bɛnna irisi ka den bɛɛ ma irisi ka den bɛɛ bɔra u nisɔndiyalen u sewalen u y'u ka président fo k'u ka dirigeant fo k'u ka ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo k'u bɛ sira min kan k'olu jamana kɔnɔdenw bɛ sa u kɔ a faransi ameriki ani alimaɲi ninnu o tun bɛ fɛ ka dimi dɔ don irisi la mais dimi bɛ don cɛ min na o tɛ putin ye o tɛ putin ye a y'i jija k'a cɛsiri i y'a faamuya b'a la k'a yɛrɛ ka avion kura dilan a tɛ taa avion minan san mɔgɔ si bolo tuguni irisi yɛrɛ bɛ se k'u ka fɛn bɛɛ k'u yɛrɛ ye cɛ dimi tɛ ala n ko tellement que putin ye cɛ ye quoi walahi tellement que ala ye barika don cɛ in na quoi parce que a b'a ka jamana kɔnɔdenw de fɛ a bɛ ka baara kɛ tiɲɛ kan depuis a kɛra irisi président jamana kɔnɔdenw ma tigɛ a la jamana kɔnɔdenw bɛ fɛn fɛn fɛ a b'o de ɲini ka di jamana kɔnɔdenw ma a yɛrɛ ka kuma i y'a faamuya bala k'ale bɛ siran jamana kɔnɔdenw dɔrɔn de ɲɛ mɔgɔw taara ɲininka ko putin bɛ siran mun de ɲɛ diɲɛ kɔnɔ k'a bɛ siran fɛn fɛn ɲɛ diɲɛ kɔnɔ ko o y'a ka jamana kɔnɔdenw de a bɛ siran jamana kɔnɔdenw ka hakɛ ɲɛ ala b'o tigilamɔgɔ labila a depuis a ye ukraine bunte malo tɛ ka na faransi yan i y'a faamuya hɛrɛ tɛ ka na yan alikama tɛ ka na foyi tɛ ka na ameriki fana sigilen b'a sen tɛgɛ kɔnɔ irisi ka sɔrɔ bɔda mun b'u bolo k'u b'u sen da o kan n ka cɛ o ye dusu ta san kelen avion mina k'a bɛɛ dilan ka avion dilan ka wuli ka jɔ a sen kan ka tila ka i y'a faamuya ba ka essayer u y'a essayer n ka cɛ a fanga ka bon ni avion bɛɛ ye a ka teli ni avion bɛɛ ye a bɛ doni ta ka tɛmɛ avion bɛɛ kan u ka avion kura baara ma ban n'i ko dɔ ka su tɛ ko ala t'i ka dugu cɛ ala ye mɔgɔ min bonya ni k'i b'a dɔgɔya i bɛ malo ala ka barika don irisi jamana la u kɛra anw fɛ an bɛ k'u fɛ u ye anw dɛmɛ an b'u dɛmɛ u ye anw sutura wala an bɛ sa u kɔ ni irisi tun tɛ san b'a sɔrɔ mali banna ni irisi tun tɛ san b'a sɔrɔ kafiri ninnu an joli min k'an ban pewu irisi an ka dɛmɛ b'aw ye an b'aw fɛ ala ka barika don tiɲɛ la n'an bɛ taa fana an bɛ se ne balimaw an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na abibu cam den min ka wolo kɛra fu ye ne y'o fɔ ko anw valeur ka bon e jaabili ma ni bi bɔra la ne tɛ jaabi tellement que n y'a can fa donna a la tellement que n y'a gosi fa donna a la a ko a bi can tellement que cɛ bɛ nkalon tigɛ quoi a ko ne delila ka kɛ fatɔ ye ko hali bi ko ne ka fa bɛɛ ma ban dɛ c'est normal ne delila ka kɛ fatɔ ye parce que ne de ye CDR ci ka CDR barika ban k'aw gɛn ka bɔ papa Darame ka du kɔnɔ e a bi can k'i kɛ jugu sago ye ne de y'a kɛ c'est normal i b'a fɔ ko fa delila ka don ne la tellement k'u bɛ nkalon tigɛ fa delila ka don ne la dugu jumɛn na fa delila ka don ne la don jumɛn ni fa donna mɔgɔ la i bɛ n'i sigi ye ne bɛ se ka e ta i ka privé la an ka dugu ka tɔgɔ d'i ma k'an fa ka numéro d'i ma i b'a dɔn ni fa bɛ don mɔgɔ la fa bɛ don i la mɔgɔ de t'u la fa tɛ don i la i y'a faamuya b'a la k'i to lahara o ni fa bɛ mɔgɔ minɛ a b'i minɛ k'i to mɔgɔ de t'u la ne bɛ an ka dugu i y'a faamuya la ka adresse d'i ma k'an facɛ ka numéro d'i ma k'an ka duguladen bɛɛ ka numéro d'i ma ni mɔgɔ sɔrɔla diɲɛ kɔnɔ k'a fɔ ko fa delila ka ne minɛ bilahi n bɛ jigin ka bɔ réseau sanfɛ mais tellement que n y'a can a kɛra handicapé a kɛra nkalontigɛla a kɛra jugu sago ye i ma ɲininka nin se la dɛ ne ko n k'i ɲɔgɔn banenikɛla de tɛ yen i tun bɛ bɔ dɔrɔn ka ne jaabi ko e tɛ banenikɛla ye i tun bɛ bɔ dɔrɔn ka kuranɛ ta k'i tɛgɛ d'a kan ko e ma deli ka baneni kɛ
mais a m'o si jaabi dɛ ka taa munumunu bala yɛrɛ n t'a tɔgɔ fɔ n tɛ bala yɛrɛ jaabi bala yɛrɛ kunkolo de la ka tiɲɛ bala yɛrɛ tɛ kodɔn i ma ɲininka nin si la a fɔra ko e de tun bɛ mali media efɛri kɔfɛ n'i t'a kɔfɛ na kuranɛ ta dɔrɔn k'i sigi k'i kali jɛma bɛɛ ɲɛna ko bala yɛrɛ ye nkalon ta n na n tɛgɛ filɛ kuranɛ kan n'a y'a sɔrɔ ne de bɛ mali media kɔfɛ ala k'an ta tiɲɛ ala k'an su fɔlɔ bɛ jahanama ala k'an nagasi a banna kuma caman tɛ o hali n'i y'a ye i taara mali la ne ko k'i minɛ k'i don kaso la dɔwɛrɛ tɛ o mali media efɛri in e de tun b'a kɔfɛ bɛɛ ba nɛnikan bɛ ta ka taa bila page in sanfɛ bɛɛ mɔgɔ fɛn fɛn nana diɲɛ kɔnɔ hali lahara e a bi caman b'a ta ka taa bila page in sanfɛ e ni banɛnikɛla bɛɛ tɛ kelen ye e ni banɛnikɛla bɛɛ tɛ kelen ye o de mamadu kasonkɛ y'a fɔ ka mɔgɔ to banɛni na n'i taara don a ka direct la ka commentaire kɛ ka partage aw bɛɛ kɛra kelen ye aw bɛɛ de kɛra kelen ye mɔgɔ fɛn fɛn fa n'a ba tun bɛ ka nɛni e a bi caman de tun b'a ta ka taa bila mali media efɛri sanfɛ ni nkalon don bɔ i k'i kali k'a fɔ e ma deli k'a kɛ ni nkalon don bɔ i k'i kali k'a fɔ e tɛ page in dɔn page in e ma deli ka direct kɛ n'a ye mais i ɲininkala nin de la o de la ne ko k'i minɛ mali kɔnɔ o de digir'i la ko e ma deli ka mɔgɔ ba nɛni a tɛ yen n'a bɛ mɔgɔ min bolo ka bɔ n'a ye a ma fɔ k'i yɛrɛ tiri sigi ka mɔgɔw nɛni ni dabara ye o mɔgɔw bɛ sake e bɛ mɔgɔw nɛni kan de ta ka taa bila i ka page sanfɛ i ni banɛni sake hali banɛnikɛlaw fana ka fisa ni e ye i bɛ bɔ ni dalilu de k'a yira mɔgɔw la bala yɛrɛ bɛ ka kuma min fɔ ma tiɲɛ tɛ kuranɛ filɛ nin ye n ma deli ka video bila nin page in sanfɛ n ma deli ka direct kɛ ni nin page in ye n tɛ nin page in tigi dɔn ni n bɛ nin page in tigi dɔn kuranɛ kan ta tiɲɛ bɔ i k'i kali dɔrɔn e bɛ page min kɔfɛ i bɛ n'i jɔ ko a donna ta bɔra tan e delila k'i dogo wa i tagatɔ mali la n ko ne tun bɛ taa mali la i bɛ waso anw na de mais bi n'i bɛ taa i b'i dogo de ka da mun kan i ye kojugu de kɛ e ta o ta mali la an tun b'a foto ye yan e ta o ta mali la e tun bɛ filimeli kɛ e ta o ta mali la e tun bɛ waso anw na anw tagatɔ filɛ nin ye dɛ dɔw tɛ se ka taa mais bi pour que e tɛ k'i yɛrɛ yira pour que e b'i dogo ka taa mali kɔnɔ n ko ne ka aradari de minɛ boîte kɔnɔ ye o de la n y'a publier n ko Touré k'i minɛ ne ka aradari de minɛ boîte kɔnɔ i ni sungurubaw bɛ don n'a ye o de la n ko Touré k'i minɛ i bɛ mali kɔnɔ nin waati na parce que e de ye bɛɛ ba nɛni e de ye bɛɛ fa nɛni e de ye bɛɛ dɔgɔya i ɲɔgɔn jugu sago denba wolo maliyɛnw t'o la n ko k'i minɛ n'i bɛ n'i sigi ko fa delila ka o bɛ ɲɔgɔn ye sira la wa an ka kɛ fa ka don ne la mais ne fatɔ ne ka fisa ni e ye e min fa ma don i la i taara école la i bɛ fɛn bɛɛ dɔn e ye je connais tout de mais mun b'i bolo dɔnniya c'est à dire dɔnniya kun ye mun ye k'i yɛrɛ jɔ ka nafa lase i yɛrɛ ma k'i balimaw ta mais e ba filɛ sarakaden la réseau sanfɛ e ba kumakan b'an bolo a bɛ ka delili kɛ k'a dalen bɛ bana la k'an ka ɲɛ ale ma ne ka kɛ banabagatɔ ye ne ka kɛ fatɔ ye mais ne bɛ mago dɔn ne bɛ nakun dɔ tunga la miliyɔn caman bɛ n ka compte kɔnɔ dugukolo caman bɛ n bolo n ye n ka du jɔ e min tɛ fatɔ ye mun bɛ e bolo foyi cɛ bɛ k'i yɛrɛ c'est à dire i bɛ k'i yɛrɛ faga quoi mais i t'a dɔn quoi tellement que i ye handicapé ni banabagatɔ ye mais i t'a dɔn quoi e ko k'i kalanna i bɛ ko dɔn fa ma deli ka don i la mais i bɛ wari sɔrɔ cogo min na a bɛ taa ten wari bɛ sɔrɔ a bɛ don dulɔ la a bɛ don sunguruba la a bɛ don comment ça s'appelle naturel mugu la ale aw ka hakɛ to la a ka jarakɛ ba tɛ baara kɛ quoi a ka jarakɛ tɛ baara kɛ a wari min bɛ sɔrɔ a bɛ taa don i y'a faamuya la jarakɛw ka fura la a ka jakuma tɛ ɲinan minɛ wari min bɛ sɔrɔ a bɛ taa don furamugu la walasa a ka jakuma bɛ se ka ɲinan minɛ i y'a faamuya la wari min bɛ sɔrɔ hôtel bɛ taa n'a ye depuis a nana faransi depuis 1960 dagolo du t'a bolo wari t'a bolo foyi foyi t'a bolo e ka kalan ye mun ye e ka kodɔn ye mun de ɲa an mun ma taa école la an mun fa delila ka an minnu minɛ an b'an mago dɔn an bɛ ka an balimaw jigi tugu an bɛ ka i y'a faamuya bala an ka avenir dilan mais e filɛ nin foyi depuis 1960 dagolo a bɛ faransi yan n'a bɔra faransi ka taa mali kɔnɔ n ye n kali ala la ala min ka bon n ka kalili ma arasa de tun bɛ du ta luwanse la ka abibi caman bila a kɔnɔ ka tila ka a luwanse sara i y'a faamuya la k'a bɔ a yɛrɛ kun arasa de tun b'o kɛ bilayi n bɛ n kali ala la a bɛ faransi depuis 1960 dagolo e ka dɔnniya a ye mun de ɲa anw tɛ kodɔn mais anw bɛ k'an ka avenir dilan anw tɛ kodɔn anw hakili b'an yɛrɛ la e min bɛ kodɔn hali kɔnɔ ko ka fisa ni e ye mais c'est une honte n'o de fɔ n ko an valeur ka bon e jaabili ma ni bi bɔra ne bɛ jaabi barika tɛ mɔgɔ min na i nana don CDR kɔnɔ ka CDR ci
i nana don CEDEL kɔnɔ ka CEDEL ta tiɲɛ i nana don CEDEL kɔnɔ ka bɛɛ bila ɲɔgɔn na depuis donna CEDEL kɔnɔ ne terikɛ y'a fɔ n ɲɛ ko nin ye CEDEL ko bannen parce que i ɲɔgɔn nafigi den tɛ i ɲɔgɔn hasidi den tɛ i tɛ fɛ mɔgɔ ka bila i ɲɛ ala dun ye mɔgɔ min bila i ɲɛ i tɛ se ka bɔ yen i nana ka CEDEL ci e de sigilen bɛ ko Balayira ye hasidi ye Balayira fa delila ka don a la Balayira ko Ture ka ne minɛ Mali kɔnɔ mais i kan ka minɛ de parce que i ɲɔgɔn banɛnikɛla tɛ yen i ɲɔgɔn jugu sago den tɛ yen bɛɛ ba nɛnika e de tun b'a partager ni nkalon don bɔ k'i tɛgɛ da kuranna la i ɲininkara nin dɔrɔn de la ne m'a fɔ Ture k'i minɛ dɔrɔn la parce que i ye banɛnikɛla de Baba Kamara ninnu ma bɔ a kalama k'i taara Mali la n k'i b'i dogo de mais n'i ye cɛya faamuya o la ni falen b'i ba sinji la n'i bɛ taa Mali la fɔ mɔgɔw ye ko n filɛ Mali la mais n'i bɛ taa i b'i dogo de hali mɔgɔ tɛ ne ka radar de y'i minɛ Bamakɔ o de la n ko Ture k'i minɛ o dimi b'a la fa delila ka don ba la ni fa donna mɔgɔ la i bɛna kuma yan ni fa donna mɔgɔ la i bɛ jamana défend e wa ɲɔgɔn nkalon tigɛla den tɛ yen a ɲɔgɔn nkalon tigɛla i ye video min kɛ ko fa donna ne la a bɛ n bolo yan dɛ n'i sera Mali la n b'i wele fanga la fa delila ka donna dugu min na fa delila ka donna don min na i b'a dɔn fɔ da video filɛ n kun yan n y'a video bila yan n ka cɛ ko bɛ yen dɛ i to ko kalama mais n bɛ n'i labɔ ko kalama handicapé mental a ye Abibu Camu lamɛn dɛ tellement que n y'a gosi a kunkolo tiɲɛna. Alhamdulillah a bɛ k'i dogo de a y'a minɛ a ye taa plainte don mɔgɔ min yɛrɛ bɛ ka nin fɔ ale yɛrɛ tɛ plainte don c'est à dire adamaden n'i delila ka plomb péter ne y'a fɔ o de tɛ n ta i fɛ mɔgɔ fa delila k'a minɛ n'a furakɛra c'est à dire a nana lamɛn à tout moment il peut péter les plombs encore fa tɛ nɔgɔya ka ban ne Camu de y'a fɔ buruburu bɛ to yen voilà dɔw tigilamɔgɔ an to tellement que n y'a gosi bilahi a kɛra nkalontigɛla den ye réseau sanfɛ e bɛ se ka nin dalilu bɔ min e bɛ nin dalilu bɔ yɔrɔ jumɛn de ko fa delila ka don Aras Balayira la e masa o de la ne y'a fɔ n ko ni ɲɔgɔn nkalontigɛla den a ma wolo foyi dimi t'a la dɛ n k'u k'a minɛ Bamakɔ de parce que banɛnikɛla don o de dimi b'a la a bɛ nkalontigɛ la a t'a dɔn a bɛ dimi bɔ cogo min na fa delila ka don ni fa delila ka don mɔgɔ la i bɛ kuma yan an bɛ bɔ yen an bɛna a ka video filanan la a ko k'a tɛ ne tɔgɔ fɔ dɛ a y'a lamɛn a bɛna n tɔgɔ fɔ tuguni ne y'o fɔ ni n b'i bila yɔrɔ dɔ n ka cɛ. o bɔlen don u bɛ ka video kɛ k'olu bɛ fɛ ka taa Mali la parce que u interdilen de don wa. aw kana jaabi dɛ. ne t'a dɔn plainte de b'u ka Mali la ne t'a dɔn mais en tout cas kuma cayalen d'u da tile fila in na k'olu bɛ fɛ ka taga Mali la cogo di u bɛ se ka taa Mali la yafa ka k'u ma quoi. video man i jɔ n ka heure yɛrɛ lajɛ parce que nafa tɛ voilà. Balayira ninnu ni mɔgɔ caman jo bala au Sénégal c'est des. a ye mun fɔ yan k'ale tɛ ne tɔgɔ fɔ dɛ mais a ye Balayira fɔ yan a y'a lamɛn i jɔ n b'a lasegin dɔɔni a y'a lamɛn. dɔw bɔlen don u bɛ ka video kɛ k'olu bɛ fɛ ka taa Mali la parce que u interdilen de don wa ne t'a dɔn plainte de b'u ka Mali la ne t'a dɔn mais en tout cas kuma cayalen d'u da tile fila in na k'olu bɛ fɛ ka taga Mali la cogo di u bɛ se ka taa Mali la yafa ka k'u ma quoi. video man Dani ninnu ni Jɛnɛw ni Balayira ninnu ni mɔgɔ caman jo bala au Sénégal c'est des personnes minnu n'a sɔrɔ la c'est à dire qu'ils ont envie vraiment d'y aller au Mali u fa jamana kan kɔ t'u n'a cɛ ba t'u n'a cɛ condition bɛɛ réunilen don pour que u ka taa parce que billet ko t'u la transport ko t'u la c'est à dire que moyen bɛɛ bɛ yen ka taa hali u bɛ se ka taa mobili fɛ nin bɛɛ ye moyen dɔ ye pour que ka taa sauf que u sirannen don ka taa pourquoi voilà n mago bɛ nin yɔrɔ de la pour quelle raison ninnu sirannen don ka t'u fa jamana kan et pourtant aw de y'aw disi gosi k'aw ye dugawuden a ye barikadenw ye aw tɛ bin maa kan aw ye honnête ye aw ka ɲi défaut foyi tɛ aw la défaut bɛ bɛɛ de la bɛɛ bɛ lagosi bɛɛ fa bɛ nɛni bɛɛ ba bɛ nɛni mais aw dɛsɛlen don ka bɔ ka taa aw ka jamana kan ka taa visiter voilà pourquoi y'a ye ne delila k'a fɔ aw ye n ko kɔnɔ cɛman n ko n t'a bila mais n nana ye k'a fɔ nafa tɛ cɛ la a binna da kan fo ka da ci il n'est plus écouté n'o ye Dani de Paris ye a sanga binna parce que janfanci i laban ye nin de ye sira fila taamaba i woro de bɛ waga a bɛ cɛ ci fila ye de i tɛ se ka sira fila taama aw ye kɔnɔw de ye sigiyɔrɔma k'aw la a ye yɔrɔ bɛɛ nɛnɛ k'aw jumu kɛra mentorw ye yan ka k'aw ka guide ye yan Mamu Diko c'est à dire que Ben le cerveau Sidiki Kuyate ninnu i bɛ maa maa dɔn Mali kɔnɔ aw tugura nin bɛɛ ko k'a bɛɛ defa ka tila ka bɔ k'a bɛɛ buruja bi ka laban aw bɛ k'aw taga cogo de ɲini Mali kɔnɔ o video de bɛ sen na n y'a video dɔ lamɛn dɔw y'a ci ma ko Camu nin lamɛn i ka mɔgɔw u bɛ fɛ ka taa Mali de la ka taa bɔ yen ne ko n ko mini Mali kɛra olu ma magan kaba kɛnɛ de ye aw bɛ jagɛlɛya min fɔ aw ka écran kɔfɛ aw b'aw sigi k'a yira maaw la k'a fɔ k'aw ɲɔgɔn tɛ yen aw ɲɔgɔn ma da
aw de be se maaw la a be yala ka maaw ɲini minnu y'aw dɔgɔya ka b'olu neni pendant ce temps aw sigilen m'aw ka jabaranin kɔfɛ ka maaw fanu ba neni aw de ye mɔgɔw julankolon bila yan a kana ɲina dɛ a ka vocalu bɛ yan a ka vidéo bɛ yan a ka fɛn bɛɛ de bɛ yan réseau nin sanfɛ an y'o de fɔ aw ye an b'aw kɔnɔ dɔrɔn ni min ye den ye o ka cu Mali kɔnɔ ni min ye den ye aw la o ka taa très clair c'est à dire que kuma tɛ yen quoi yanni k'i sigi k'i yɛrɛ hinɛ don maaw la anw tɛ ɲinɛ an ma sɛgɛn an ɲɛ b'aw la Dani e ye zon ye fɔlɔ i ɲɔgɔn zon den maliyɛn kɔnɔ a ma da awɔ Madoff Bernard Madoff maliyɛn o ye e de ye Dani e de y'i cu ni sympathisant bɛɛ ka wari ye jɛnɛ yɛrɛ ɲuman na miliyɔn 40 wa miliyɔn joli n t'a dɔn ka taa sow sa la min y'i diya i y'a kala kana ɲina dɛ an ma ɲina o kɔ e de y'i sigi ni muru ye ne camu kama ya k'an fa neni k'an ba neni a vidéo bɛ n bolo j'attends n ma ɲina e de y'o kɛ quoi e de bɔra yan ka maliyɛn bɛɛ fana ba neni i ye maaw buruja e de ye Fanta Sise lankolon bila a réseau kan e kɔnɔ cɛman de y'a kɛ a don a ma dogo maa si la Mami Jakite e de y'a kɛ Gojan Jeni aw de y'a kɛ yan ne bɔra n ye vidéo kɛ nin bɛɛ contre la yan pendant que hali moment min na an bɛ ɲɔgɔn fɛ n y'a dénoncer aw de bɔra ka nin kɛ hadamadenw na a kana ɲinɛ aw ka kɛta kɔ dɛ a ye duw ci ka musow fara ka maaw bila ɲɔgɔn na ka maaw ka kabila ci ka maaw ka sinji fara diɲɛ kojugu bɛɛ a y'a da hadamadenw kan ko vidéo kɛ dan y'a yɛrɛ ye a m'a to k'aw ye tɔgɔ sɔrɔ ka tɛmɛ caman kan caman ma nin si kɛ a m'a to k'aw dɔnna ka tɛmɛ ne kan a m'a to ko maaw kɛra aw fɛ ka tɛmɛ ne kan ne ma nin si kɛ mɛ maaw kɛra ne fɛ munna pour que maaw ka k'aw fɛ f'aw ka nin kɛ ko k'a yira k'aw ɲɔgɔn tɛ réseau kan c'est en ce moment là que vous n'avez rien compris aw t'a dɔn k'a fɔ c'est à dire ka bɔ ka maa attaquer o kɔrɔ tɛ k'i b'a ni cɛya cɛ o kɔrɔ tɛ k'i fɛlen don ka tɛmɛ a kan o kɔrɔ tɛ c'est à dire que k'e bɛ se ko la mɛ aw y'a yira k'aw bɛ se ko la ni nin de ye ne y'a fɔ aw ye n bɛ to k'a fɔ n ka vidéo caman kɔnɔ a vidéo bɛ o ma effacer dɛ n ko vidéo kɛ kɔrɔ tɛ minnu bɛ k'an lamɛn k'an ka fisa n'u ye ou bien k'an bɛ ko dɔn n'u ye k'u bɛ k'an ye cɛ ye ka tɛmɛ u kan caman de tun ka slogan ye nin ye mɛ aw y'o de yira mɔgɔw la bi aw de bɛ ka sigi k'aw b'aw tacogo ɲini Mali kɔnɔ Ture yɛrɛ sigilen don a ka bureau kɔnɔ a bɛ ka yɛlɛ nin yɔrɔ la Ture b'a dɔn cɔ fɛn min bɛ yen bilahi Ture b'a dɔn aw tɛ se ka taa sa Jobala tɛ se ka taa e ye min da hadamadenw kan a ka bɔ hakili ma wa hali bi aw bɛ ka continuer malgré aw bɛ fɛ ka taa aw ka jamana kɔnɔ mais aw bɛ ka continuer k'a kɛwale kelen kɛ quoi o de bɛ ka ne faga c'est à dire ils veulent vraiment rentrer au pays mais fɛn min bɛ k'u bali ka taa u bɛ ka segin o ko kelen kan matin midi et soir bɛɛ fa bɛ neni bɛɛ ba bɛ neni bɛɛ bɛ buruja lankolonw bɛ bila e Bala Yira de y'i sigi a ka campagne kɛ ko ka ne minɛ ka ne datugu o b'a sɔrɔ ne ye mun de kɛ jɔn na k'i b'a fɔ k'i bɛ wuli ka taa plainte don ne kama a bɛ se ka kɛ dɛ mais o jɔn tigi bɛ yen yanni e kun ka maaw su k'u ka plainte don ne kama e yɛrɛ Bala Yira tun bɛ wuli ka plainte don ne ye min k'i la mais ne ma deli k'i neni a tɛ yen walahi ma deli k'i neni ma deli k'i fa neni ma deli k'i ba neni n'i ye den vidéo kelen bɔ n'a ye ko caman delila ka bɔ ka Bala Yira fa n'a ba neni bi n b'i ta i tɔgɔ ma mun na parce que i ka campagne n t'a dɔn kun min na i bɛ k'a kɛ ni juguya ni hasidiya tɛ Ture a minɛ a kɛ tan a y'a minɛ a ye taa plainte don caman kama ne ye e fa neni wa n y'i ba neni wa bɔ n'a vidéo kelen n tɛ vidéo kɛ bilen ko caman y'a sigi ka dɔ fa n'a ba neni n ye vidéo haramuya a tɛ yen e Bala Yira a y'o kɛ yan jɔn bɔra ka muso lankolon bila k'a bila i ka page kan ka laban ka bɔ k'i sigi vidéo la bɛɛ ɲɛna maliyɛn den bɛɛ ɲɛna muso b'i bolo balimamuso b'i bolo n bɛ ala jɔ pour que vidéo kana janya Abidjan ne tɛ se ka taa Mali la mais e min bɛ se ka taa Mali la n'i bɛ taa Mali la nin sen a kɛ ala kama i k'a fɔ ne ye dɔrɔn k'i bɛ ka taa Mali la walima n'i sera Mali kɔnɔ caméra sigi yɛrɛ la k'i yɛrɛ filmer k'i filɛ nin ye Mali kɔnɔ n'o kɛra o don an na dɔn k'i ye cɛ ye mais n'i bɛ taa Mali la bi i bɛ don Côte d'Ivoire de fɛ walima i bɛ taa Sena sira fɛ mais pour que a bɛ k'i dogo i ye kojugu de kɛ ne bɛ k'o de fɔ i ko ne tɛ se ka na ni vidéo ye vidéo min na ne delila k'i sigi ka mɔgɔw fa neni i ma deli k'i sigi vidéo la ka mɔgɔ fa neni mais i tun bɛ mɔgɔw ba neni kan ta ka taa bila i ka page sanfɛ soso cogo t'o de la o de la ne ko k'i minɛ i m'o kɛ wa n'i m'o kɛ bɔ dɔrɔn i k'i kali i y'a faamuya o de la ne ko i ka minɛ mɔgɔ min bɛ mɔgɔw ba neni kan ta i y'a faamuya ka taa bila a ka page sanfɛ walasa bɛɛ bɛ se k'a mɛn bɛɛ bɛ se k'a ye cogo min na e ka jugu ka tɛmɛ ba nɛnikɛla kan a b'an ka constitution kɔnɔ bi n'i taara Mali la i bɛ minɛ preuve de bɛ anw bolo tableau de bɛ anw bolo Mali Media FR e de b'a kɔfɛ e de ta don depuis an y'i minɛ don min na page in tɛ ka balo page in tɛ ka marché tuguni o depuis an y'i minɛ don min na i bɛ ka direct kɛ ni page in ye
i ye page in supprimer ka bɔ yen foyi tɛ ka bila sanfɛ sisan i ɲiningara o de la kuma caman in kun an bɛ se ka taa Mali la an tɛ se ka taa Mali la e min bɛ se ka taa Mali la n'i bɛ taa Mali la nin sen a kɛ Ala kama n'i sera Mali la i k'a filmer ka yira diɲɛma bɛɛ la ko n filɛ nin ye Mali la n'i ma taa kaso la i k'a fɔ ne ma ko t'u mɔri ya wa n'a ka di i ye a y'a sɛbɛn aw ka bila de n'a ka di i ye n'i bɛ taa Mali la a fɔ i ni ne an bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn fɛ nɔ ni ne donna kaso la i bɛ don kaso la a bɛ ca ne n ka video in sɔrɔ siɲɛ wɛrɛ n'i bɛ taa Mali la a fɔra si bala yɛrɛ ni n tagatɔ ye Mali la n'an ka taa n bɛ n ka billet tigɛ n bɛ t'i nɔfɛ an bɛɛ bɛ minɛ ka don kaso la yen k'a fili k'an delila ka musow julankolon jouer yan an ye musow julankolon jouer ten de yan n ko muso ninnu y'a nɛni de u y'an dɔgɔya de a preuve b'an kun yan o n'u ma se an ma an bɛ bɔ k'u julankolon yira ten yan i filɛ ka muso min fɔ a ye dɔ de julankolon yira o de y'a to ni ne Adile t'a yira muso in ka preuve bɛ ne bolo a ye min fɔ ne ma a bɛɛ bɛ n ka telefɔni kɔnɔ e min fana ye video kɛ Mali Media FR kɔfɛ a bɛɛ preuve bɛ n bolo yan an bɛ taa an bɛ ɲɔgɔn kari a kɔnɔ ye bilahi a bɛ ca ni e bɛ taa Mali la kɛ Ala kama kira kama i k'a fɔ ne de ko nin ye tagatɔ Mali la i ka tila k'a yira bɛɛ la ko n bɛ Mali mais i tɛ se ka kɛ bi sa i tɛ se k'a ye i bɛ dogo de ka taa diyagoya i b'i dogo de ka don Mali kɔnɔ i tɛ se k'a yira bi i sigi bala yɛrɛ n t'i tɔgɔ fɔ dɛ donna ta ne y'a fɔ n k'i bɛ ne tɔgɔ fɔ yan diyagoya ne tɔgɔ bɛ bɔ i da kɔnɔ yan i tɛ ne kan tan tɔgɔ ma wa bilahi ni y'i to yen nin dossier in na nin dossier in b'i lata kaso la dossier in b'i lata kaso la a bɛ caman ne de y'a fɔ a sɛbɛn i k'a bila yen a preuve bɛɛ lajɛlen bɛ n bolo wa n kelen tɛ seere Morgan b'a kalama Baba Kamara preuve bɛ bɛɛ bolo k'a fɔ e de tun bɛ Mali Media FR kɔfɛ a preuve bɛ a capture bɛ yen don min na Ala y'i labila n'i taara video kɛ ni page in ye bɛɛ y'a capture kɛ a fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ mɔgɔw kun n'i bɛ taa Mali la dɔrɔn a fɔ ne ye hali ni tagali tɛ ne ma n bɛ n ka billet tigɛ an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ n'i bɛ taa Mali la n wele ko an ka taa ɲɔgɔn fɛ bilahi an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ n'i bɛ taa Mali la n wele ko an ka taa ɲɔgɔn fɛ n bɛ n ka billet tigɛ an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ Ala jugu n b'i bila a bɛ ka mɔgɔ minnu fana ta o tɔgɔ ma Dani o su ko mɔgɔ si kana jaabi ne yɛrɛ t'a jaabi parce que nafa t'a la tuguni o a bɛ fɛ a ka lakodɔn de parce que a ka page salen don mɔgɔ t'a ka video partage tuguni mɔgɔ t'aw de la a bɛ ka jo bala ninnu ta o tɔgɔ ma Dani de Paris tɔgɔ bɛ mɔgɔ fɛn fɛn na sanga bɛ mɔgɔ fɛn fɛn na mɔgɔ fɛn fɛn fɛlen don bi a bɛ k'olu bɛɛ ta o tɔgɔ ma walasa olu ka bɔ ka jaabi n'olu bɔra ka jaabi mɔgɔ bɛ taa ka video lajɛ tuguni mɔgɔ bɛ taa ka ɲini mɔgɔ bɛ taa ɲini i y'a faamuya o la k'a dɔn nin ye jɔn ye an bɛ système bɛɛ kalama sanga t'a la bi a dati bannen don a fɛlen tɛ mɔgɔ mago t'a la ka tɔgɔ sɔrɔ tuguni fo ka k'anw de t'an tɔgɔ ma ne t'i bo viser tuguni o wa i ka fɛn bɛɛ bɛ n bolo yan i filɛ ne ka nkalon min da ne la ko fa delila ka don ne la o dɔrɔn bɛ se k'i lata kaso la parce que mankutu tiɲɛ don nkalonfin don n ko a tɛ ko kalama de ka fɛn fɔ fɛn min dalu t'i bolo a bɛ se k'i lata kaso la video bɛ n kun yan n'i bɛ taa Mali la a fɔ ne dɔrɔn ko a fɔ ne an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ ne bɛ taa an bɛɛ bɛ don avion kelen kɔnɔ n'an taara n b'i don kaso la bɛɛ ɲɛna Mali Media FR e de ta don Mali Media FR e de tun b'a kɔfɛ mɔgɔ fɛn fɛn ba nɛnina sanfɛ e de y'a bila yen a preuve bɛ n kun yan Ala jugu i ma ɲininka foyi la ni nin tɛ bɔ dɔrɔn Bala yɛrɛ ye nkalon da n na n tɛgɛ filɛ nin kuranɛ sanfɛ Mali Media FR n t'a dɔn bi n t'a dɔn sini n'a y'a sɔrɔ ne de b'a kɔfɛ kuranɛ kan ta tiɲɛ kuranɛ kan n'i y'o kɛ dɔrɔn mɔgɔ bɛ da i la o mais e de ta ye page in ye e ka jugu ka tɛmɛ banɛnikɛlaw kan k'a firi Ala jugu bilakoro fara 3 depuis 1960 Dagola a bɛ Faransi yan wari t'a bolo du t'a bolo foyi foyi t'a bolo a bɛ wari fɛn fɛn sɔrɔ a b'a don sungurubaw la a bɛ wari fɛn fɛn sɔrɔ a b'a don sobiye la a bɛ wari fɛn fɛn sɔrɔ a bɛ taa ten fu Ala ka hinɛ la k'i dayɔrɔ sumaya an b'e bila yan